Atetebugu 759 logements min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nansarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ
a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Complexe scolaire Mamadou Camara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Camara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Camara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Camara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma Falaye wulada na an b'a daminɛ ni balontan ye Coupe du Monde ale ɲɛbila balontan hukumu kɔnɔna na bi Mali ka groupe kɔnɔ n'o ye groupe I ye an bɛ se k'a fɔ kɔni anw ta banna Coupe du Monde taga la pewu ndolati 3 de tun bɛ yen bi a ndolati 3 bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ waati kelen a fɔlɔ ye mun ye o tun ye Mali ale ni Ghana Mali ni Chad o tun bɛ ka kɛ Chad
o banna 2 ni 2 ka taa Mali ale kanu na min ye Centrafricaw fɛ yen Ghana kun taalen n'o ye Ghana taara 5 kɛ olu la olu fɛ yen fala ye Comore ale fana kun kɛlen ka Madagascar bisimila Madagascar fana ye se sɔrɔ ale ka 2-1 jɔyɔrɔko la an ka groupe E kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ nin waati in na Ghana kɔni kuru 22 b'a bolo ale taara coupe du monde na ka ban min ye Madagascar ye kuru 19 bɛ ale bolo Mali ni Comore kuru 15 bɛ olu 2 bɛɛ lajɛlen bolo olu si tɛ nana ye coupe du monde ale janjo la maa min bɛ se k'i hakili latigɛ dɔɔni ka fara Ghana kan o bɛ se ka kɛ Madagascar ye nin waati in na n'Ala sɔnna a ma kunnafoni kuncɛli fana na an nana tila ka an da don o la fala ye bi an ka jamana kɔnɔna na an b'an ka babu daminɛ ni journal officiel ye journal officiel ale ni l'essor tɛ kelen ye journal officiel de ye min ye gafe dɔ de ye jamana tɔgɔla jamana bɛ fɛɛrɛ baara fɛn fɛn kɛ n'a bɛ fɔ ma ko décision baw décret baara minnu bɛ yen ni mɔgɔ jamanadenw bɛ se k'a ɲini sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ k'o journal de kɔnɔ u b'a fɔ ma ko journal officiel ale ye bɔli dɔ kɛ bi kalo in na fala ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko o de kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko min ye an ka wolomasiri taba maa 11 k'olu gɛnna ka bɔ an ka sɔrɔdasiw ka gun kɔnɔna na ko k'a sababu kɛ kayɔrɔ gɛlɛya ye n'i ye sɛbɛn in yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ décret minnu bɛ yen n'o ye ninnu kɛ n'u bɛ sɔrɔdasiw ka gun kɔnɔna k'o fɔ o décret in jamanakuntigi a ye o de bɔ a ma pewu kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ se ka mun da maaw tulo kan o ye k'a fɔ journal officiel min n'o ye bi ye i b'a ye a kɔnɔna na sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri taba belebelebaw olu bɛ ko in na fala ye min ye octobre kalo tile 7 ye a yirala k'a fɔ sa ko décret ninnu bɛɛ lajɛlen fa sirila jamanakuntigi fɛ n'o ye général d'armée Assimi ye maa jumɛnw tɔgɔ b'a la fala ye min ye généraux ye général de brigade Abbas Dambele Nɛma Sagara olu ye généraux ye olu bɛ a la fala ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen sa min ye lieutenant colonel Amadou Keita o bɛ a la Moro Sidibe Mamadu n'u b'a wele ko Cɛkɔrɔ Jara Sunkalo Job min ye Baba Dambele ka taa se capitaine fana caman ma olu tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na ka taa fara min ye maa min bɛ n'o ye sergent chef Bukari Karakojo ye ninnu bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na fala ye général 2 min b'a la olu 2 bɛɛ lajɛlen général de brigade ye Nɛma Sagara ale ni Abbas Kɔkɛ Dambele min ye colonel ye sa lieutenant colonel ye olu fana bɛ a la maa 11 n'i ye ninnu tɔgɔ ta k'u jateminɛ fala ye a bɛ se k'a yira maa la k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu yera fangajaso la utu kalo tɛmɛnen tile 14 sɔrɔdasikɛ minnu yera o la sa olu de tɔgɔ filɛ nin ye fala ye sɛgɛsɛgɛliw k'olu bɛ sen na hali bi k'a lajɛ waleya min bɛ yen n'o kɛra nka min ye u gɛnni kɔni ka bɔ armée la o ye k'a yira ka sa fɔ k'u ye kayɔrɔ gɛlɛya de kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasiw yɛrɛ ka baara kɛcogo ma min ye ka t'u yɛrɛ sɔrɔ fangajaso la fangajaso min n'u ye faransikan den dɔ y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Yann Fuselier ye ko ko in de y'a to sa ni jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko ka ninnu kɔni bɔ wolomasigi ta ka baara hukumu kɔnɔna na faransila fanga ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin ko a kana na jasira don maa si la baaraw kɛcogo ka ɲi min ye kayɔrɔ gɛlɛya ye o de kɔni ni bɛn ni cɛsiri ni baara bɛ kɛ cogo min na wolomasiri ta ka gun kan k'o la sɔsɔli o de y'a to n'u y'a to u ye ninnu kɔni bɔ u ka gun kan baaraw kɔnɔna na ka kɛ ni armée yɛrɛ ka kow kɛcogo ye fala ye Mali jamana kɔnɔna na min ye région fɔlɔ min bɛ sɔrɔdasi kunda o ye Gao ye ale kɔnɔna na san tɛnɛn tɛmɛnen Gao maa bɛ yen k'o ye finitigi u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ drapeau layɛlɛ o hukumu kɔnɔna na k'an yɛrɛ tɔgɔ ye sa ko Kanfirun bi na min ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ye min ye dugukoloko n'o ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ min tɔgɔ dalen don dugukoloko la ka taa Kidali yan fan fɛ Mena Kani Tawudeni ani Gao yɛrɛ kɔnɔna na Masawule ale de y'o ɲɛmaa ye drapeau yɛlɛ in laada don sɔrɔdasilakaw fɛ yen min ye sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ yen nkamu gosira ko bɛɛ ka na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔdasiw ka baara kɛ n'olu bɛ pankurunjigi ko kunna olu tun b'a la zone de défense numéro 2 maaw tun bɛ a la min ye PCA min bɛ yen ka taa se olu ma olu bɛɛ lajɛlen tun b'a la baara in fana senfɛ fala ye u ye donboloni kɛ ekɔlidenw ye ekɔliden minnu bɛ yen bi n'olu somaw fatura kɛlɛdagaw kɔnɔna na ani wolomasiri taba minnu bɛ yen n'o ye polisi minnu fana ye n'olu fana ka maaw fatura u ye donbolo kɛ olu ye saki ale 350 u y'o tila waleya in senfɛ a bɛɛ lajɛlen falen no ekɔliden minan na premier cycle ni second cycle yaasa somaw
dɔ ka se ka bɔ u ka musaka la cogo min kuma tɛ sɔrɔsi minnu fatura olu denw y'a kɛ ka olu ɲɛji cɛ Gawo ka ale kɔnɔna na Falaye bɛɛ ni kelenya ɲinini hukumu kɔnɔna na min y'an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye professeur Ali Nuhu Jalo ye a ye fasiri kɛ koyi fasiri a darawuli bonyana kosɛbɛ a kɔni y'a yira sa fasiri in kɔnɔna na ale ka faamuya ye min ye ale ka laɲini ye min ye ale b'a fɛ jamana ka taa sira min fɛ ale yɛrɛ bolo fɛnw kan ka se ka kɛ cogo min na a y'o dantigɛ Ali Nuhu Jalo tɛ maa dogolen an ka jamana kɔnɔ Adama PACC sigilen sen kan Falaye a secrétaire politique fɔlɔ o ye Ali Nuhu Jalo ye min ye furancɛla fanga bannen san 2092 san maa min taara ka kɛ wasabulon ɲɛmaa ye Adama tɔgɔ la o ye professeur Ali Nuhu Jalo a ye san 10 kɛ o la CEDEAO o furancɛla o fana wasabulon min tun bɛ yen a y'o baara kɛ chevalier de l'ordre national don Ali ko ale ka ko faamu cogo a ka adamadenya kɛcogo a n'a a yɛrɛ ka danbe n'a ka diinɛ kɛcogo Falaye ko ale bolo bi ko an ka jamana ɲɛmaaw k'u kan ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni IYAD ani KUFA ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ko yaasa bɛn ani lakana min bɛ n'an b'a fɛ k'o sɔrɔ k'o tɛ sɔrɔ cogo si la ni an ma sɔn an n'olu ka sigi ka kuma a y'a ka fɛɛrɛw fana fɔ a bolo baara bɛ se ka kɛ cogo min na ani wulikajɔ bɛ ka se cogo min na min ye Ali Nuhu Jalo ye sɛbɛn a ka jan kojugu jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ dɔrɔgu ale ni kiribikiribi fɛnw la kɔlɔsili kɛ an ka jamana kɔnɔ ale ye baara min kɛ san daminɛ n'o ye janvier kalo ye ka na se min ye septembre kalo tile 30 ma Falaye a bɔra k'a dantigɛ maaw ye dantigɛli in senfɛ sa u y'a yira sa ko min ye maa 500 ye o de minɛna dɔrɔgu ko la min ye dɔrɔgu tɔni 1 132 gramme 32 ko u y'o minɛ dɔrɔgu min tɔgɔ ye ko cannabis min ye gramme 153 buruburu 5 u y'o sɔrɔ cocaïne na 144 buruburu 3 u y'o sɔrɔ Alcis la min ye dɔrɔgu min bɛ n'a b'a fɔ ma ko kisi u y'o 700 gramme 784 buruburu 6 k'u y'o sɔrɔ u ka wulikajɔ kɛnɛrɛla na min ye colonel major Fuseni Keyita ye ale de ye baarakɛyɔrɔ in ɲɛmaaba ye a n'a ka cɛdenw sɔrɔdasiw ani polisi minnu bɛ a yɔrɔ la sa ko k'u bɛɛ lajɛlen n yɛrɛ ka pɛtipɛti dɔ bɛ yen o Ablaye Jara ale fana bɛ yen ale y'i ɲɛ ye Falaye a ko nin bɛ dɔ ta ale ɲɛ coro ye n'an bɔra yen an bɛ an kunda sisan sa min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira premier ministre Nagakɔrɔ waati gɛlɛmanw k'olu ko fɛsɛfɛsɛ kunun ta tun bɛ tajiko ka Falaye layidu min taara sa eko taji a ko ma basigi Bamakɔ kɔnɔna na hakilila k'a fɔ giringajɔba min tun bɛ ka kɛ o nɔgɔyara taji feerelaw yɛrɛ wulila k'u jɔ min ye citernitigiw ye ani chauffeur bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ baara min bɛ senna bi a bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya cogo min layidu min dira kununko Sumayila Jite fɛ ni ale ye DNCC dangan ye ka taa se Modibo Guro Jal ma n'o o ye tajiko fɛn b'an ka jamana kɔnɔ o baarakɛla ye u ye kuma minnu fɔ Falaye an bɛ se ka fɔ nin waati in na Bamakɔ kɔni kɔnɔ basigi dɔɔni nana ka tɛmɛ kunun ni kunnasini ko kan sabula min ye girin o tɛ ka kɛ taji kan nka taji feere yɔrɔ caman fana bɔra ka kuma lakali kɛ Falaye ka ɲɛfɔli kɛ wa min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye SYNAPES ye ale fana y'a ɲini taji feerelaw fɛ u ka bolofara n'u ka tɔnden fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u kana sɔn fiyewu station ale ka datugu k'a sɔrɔ taji bɛ u bolo u ye laseli kɛ bi k'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛna wuli ka jɔ n'i y'i ka yɔrɔ datugu ko taji tɛ yen n'a taara sɔrɔ a b'a kɔnɔ Falaye ayiwa i ta 2 ani cɛtigɛ min ye syndicat ye olu ye o kuma dantigɛ Jara transport a ɲɛmaaba n'o ye Nɛ Jara ye madame Sanogo a bɔra k'i dantigɛ Falaye ntɛnɛndon a ye bataki bɔ sa ko min ye maliden cɛman n'a musoman ye ko ale kɔni bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati laban in na olu ka mobiliw bolibaliya kɛlen don ka kɔlɔlɔ min se maaw ma ni ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara k'olu fɛ ale bɛ minnu dɔn a tɛ minnu dɔn k'u bɛɛ lajɛlen ka hakɛ to ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na olu kɔni jagoyara ka baaraw jɔ fɔlɔ kabini septembre kalo tile 8 yaasa k'o bɛ se ka sigi sen kan cogo min Falaye ko maa ba yirika de bɛ baara kɛ ale bolo ko nin waati in na baara jɔlen min filɛ nin ye ni nin y'a kalo 1 ko maaw ka ɲɛ u ma dɛ denbayatigiw don musaka ko a bɛ ka gɛlɛya u bolo nin waati in na k'an ka hakili to Jara transport baarakɛlaw la k'u fana ye denbayatigiw ye komi an bɛ kalo min na o ye mois de la solidarité kalo ye kebaw don dɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo tɛ chauffeur n'u ye kalo 1 kɛ u tɛ ka baara kɛ sara tɛ ka d'u ma koyi au moins malo bɔrɔ 1 ni ɲɔ bɔrɔ 1 o ka sɔrɔ ka d'u ma ekɔliden minɛn minnu fana bɛ ka di mois de la solidarité la u k'u hakili to u fana na
nka minnu fana bɛ baara la Falaye u kana ɲinɛ olu chauffeur fana kɔ dɛ minnu bɛ ka taa citerne fa taji la ka na n'a ye u k'u hakili to olu fana na parce que olu fana bɛ wuli ka jɔ dɔ la n'an bɔra Jara transport la an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen olu ka académie mɔgɔ y'a jira sa ko ekɔliso kɔni 100 ɲɔgɔnna ni 1 o datugulen n'olu fɛ yen bi denmisɛnnin 14,000 446 o de kɔni bɛ yen bi olu tɛ taa kalanyɔrɔ la basigibaliya k'o de nana ni nin waleya ninnu ye ka na kɛ nin jamana ka kɛ olu ka fanfɛ bolo fɛ u kɔni bɛ k'a ɲini sa min ye ekɔliso ninnu bɛ se ka dayɛlɛ cogo min ni basigi ni lafiya nana yaasa nin denmisɛnninlaka ninnu olu kana na to colo la Falaye bɛ amapu dɔn wa lesɔr dun k'u bɛna taa gɛrɛ u la dɛ k'u ye assemblée générale kɛ bi min ye amapu ye agence malienne de presse et publicité k'u ko k'a daminɛ bidonya in na sa u ye assemblée générale min kɛ u yɛrɛ ka yɔrɔ la ye ko baarakɛla bɛɛ lajɛlen ko k'u ka grève daminɛ dɛ ntɛnɛn wɛrɛ nka k'u ka dayɛlɛlen bɛ to sigikafɔ bɛ se ka kɛ cogo min na amapu lesɔr bɛ bɔ ale de fɛ yen ale n'i bɛ panoba minnu ye olu b'olu publicité baaraw kɛ ko sarako don ko ten ko sarako don sisan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Jeune Afrique kɔnɔna na Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ Falaye ne bɛ tilen k'a fɔ n ko kunnafoni di a jɔyɔrɔ ka bon nin waati in na diɲɛlatigɛ kow kɔnɔna na kosɛbɛ nanzaralakaw olu y'a faamu ka tɛmɛ anw ka jamana caman kan sabula n'i y'a jateminɛ u ka kunnafoni di so kun ka ca an fɛ yan an yɛrɛ ye baara kɛ a caman kɔnɔna na ka tɛmɛ nka bi Faransi minnu b'ale fɛ yen ale kɛlen don k'olu kɛ cidenw ye ciden minnu yɛrɛ kuma dɔ la i b'u yɛrɛ ɲininka ninnu ka kunnafoni di baaraw a bɛ taa sira jumɛn fɛ Falaye bi kebaka gafe n'an b'a fɔ o ma ko Jeune Afrique Jeune Afrique min sigilen don Faransi a tɛna farafinna fiyewu olu de bɛ ka kajibina kuma wɛrɛw fɔ tuguni ka kɛɲɛ ni Irisilakaw ka samala yɛlɛ ye cɛmancɛfu ka jamanaw la min ye Jeune Afrique ye ale ka sɛbɛn yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ k'a kala i b'i yɛrɛ ɲininka nin ye ɲɔgɔlɔn de ye wa nin ye sɛbɛ de ye sabula kunnafoni di yɛrɛ bɛ taa baara minnu fɛ kunnafonidila yɛrɛ kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo min ka kow fara ɲɔgɔn kan k'o sigi sen kelen kan k'o lajɛ o si tɛ a la olu kɔni ye ko maamu wa n'i y'u ka sɛbɛn fana kɔnɔna la Falaye u b'u sinsin min kan ko telegaramu kɔnɔna telegaramu tɛ maa fa ye maa ba tɛ maa minnu b'a kɔnɔna jɔnniw don o bɛ se ka dɔn cogo di ko maa bɛ t'i ka ko sɛbɛn olu la ni kobaw bɛ kɛ a bɛ fɔ ko nin jamana in baarakɛyɔrɔ in ye nin fɔ jamana in baarakɛyɔrɔ in ye nin kɛ karisa ninnu ye nin kɛ nin kɛra nin yɔrɔ in na olu t'a to ye dɛ olu ko de ko Wagner ye waleya minnu kɛ k'o dɔw yera telegram sanfɛ k'olu y'o sɛgɛsɛgɛ maa minnu yɛrɛ fana bɛ kuma Falaye olu b'a fɔ ko k'olu tɔgɔ to sutura la tiɲɛ don kunnafoni di baara la i bɛ yamaruya i ka mɔgɔ tɔgɔ to sutura la nka e ka sɛbɛn bɛɛ mɔgɔw tɔgɔ bɛ sutura la wa min ye a sɔrɔ yɔrɔ fana ye telegram sanfɛla de ye sɛgɛsɛgɛli tɛ se ka kɛ fɛn min na a tɛ se ka lakɔrɔbɔ o bɛ maa ɲugun kosɛbɛ Jeune Afrique ka baara kɛcogo in na Falaye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kan ka bɔ yen nin waati ninnu na Jeune Afrique tɛ nin jamana in si kɔnɔ u ka kunnafonidila tɛ yen nka a bɛna ta su ani tile u da b'a la pɛlɛ don o don olu de bɛ kuma kura fɔ la
wa ni y'u ka sɛbɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a fara ɲɔgɔn kan min bɛ bɔfɔlɔla kuma ta ka ɲɛsin irisilakaw ka dɛmɛ ma cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko kisɛ tɛ jabala fala ye baara yɛrɛ ni yɔrɔ minnu fɔra yɔrɔ dɔw bɛ o dugu tɔgɔ tɛ o ye o fɔcogo tɛ o ye min ye waleya dɔw ye u bɛ kuma dɔw fɔ kuma dɔw la n'i y'olu fana jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ o ma kɛ o waati n'i ye ko in yɛrɛ bɛɛ ta k'a lajɛ nin wulikajɔ ni nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra sabula nin waati laban in na AES jamanaw olu fana ye taabolo falen n'i y'a jateminɛ bi Mali Burkina Niger u kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka kunnafonidi taabolo falen yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ Abdramane Chani ale nana Mali kɔnɔ yan ka tila ka taa Burkina jamanakuntigi ale fana bɔra ka kunnafonidilaw ladɔnniya ka kibaruyaw di olu ma yaasa ka se ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkari Faransi ma foyi sɔrɔ ka Jeune Afrique bila ka kajibina ngalo k'o ta ka da irisi sɔrɔsilakaw la minnu ka wulikajɔ n'u ka bolodi ɲɔgɔnma bi na a bɛ ka tɔnɔ bɔ kabini Faransi taara waleya minnu tun tɛ se ka kɛ bi maaw bɛ k'a ye k'a fɔ ko nin jamana ninnu kɔnɔna na a basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni tiɲɛ don nin waati ninnu ka gɛlɛ kosɛbɛ ka sababuya kɛ bingali ale taabolo falenna waleyaw kɛcogo falenna degun bɛ ka yɛlɛma bingali caman bɛ ka kɛ dugumisɛnw ni dugubaw kɔnɔna na maaw bɛ ka bɔnɛ o nin na min ye jagokɛlaw bololaminɛw bɛ ka tiɲɛ nka o bɛɛ n'a ta laɲini ye min ye ka jamana ninnu sigi u sen sabara kɔnɔ o ma se ka sɔrɔ fɔlɔ nka marabaakɔrɔw u talen tɛ u sunɔgɔlen tɛ wulikajɔ ni cɛsiri o b'u ma su ani tile yaasa cogo min ni jamana ninnu bɛ se ka sigi u sen sabara kɔnɔ cogo min na nka a bana ta fɛɛrɛ minnu b'u bolo waleya minnu b'u bolo ko kɛcogo minnu b'u bolo n'olu caman dara lɛfɛ la ka ye o jɔrɔna fana bɛ u la bi wa u tɛna na se ka dɔwɛrɛ kɛ ni nin gafe n'a ɲɔgɔnna tɛ Jeune Afrique ninnu n'a ɲɔgɔnnaw kɔnɔna na ka se ka mangoya k'o ta k'o ɲɛsin cɛncɛnfuga jamanaw ma olu minnu bi n'u ni irisilakaw ka bolodi ɲɔgɔn ma a t'a ɲɛ a n'a yiriwali n'a ko bɛɛ lajɛlen bɛ dépend jamanadenw yɛrɛ ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ an'u ka faso kanu ka to jamana ale ɲɛmaaw kɔkɔrɔ fala n'an bɔra yen kɔkan kibaruya la hali bi Niger jamanakuntigi n'o ye Général d'armée Abdramane Chani ye ale bɛ a ka jamana kɔnɔna na taama na fala ye bi a tun taara Tilaberikaw fɛ yen Tilaberi taali senfɛ sa a ye munumunu salo kɛ ka don sugu kɔnɔna na fala ye an k'o ja dɔɔni lajɛ. Après avoir passé la nuit du samedi à Tillabéri-Ville, le président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdramane Chani, a mis cap hier dimanche matin sur Terra, poursuivant ainsi sa visite de proximité de 48 heures dans la région du fleuve. Tout comme le samedi, le dimanche aussi, le chef suprême des armées, qui est à la tête d'une importante délégation composée de membres du gouvernement et des hauts responsables des forces de défense et de sécurité FDS, a reçu un accueil triomphal tout au long de son trajet de la part de la population. Pour être en contact direct avec cette dernière, le président de la République a marqué des temps d'arrêt au niveau de cette localité: Gotei, Darchandei, Dargol, Kulbaga, Garbounia, Banjo et Gundei.
Nin ye Abdramane Chani ye ale bɛ taama na a ka marabolo kɔnɔna na ani ka taa yɔrɔw ka t'olu lajɛ. Burkina Faso, Mali ale ni Niger olu bɛ jɛkulu minnu na sa, an ma se k'a fɔ o ye IES ye. Nin waati in na premier ministre fila Niger ale ni Burkina olu bɛ Senegalikaw fɛ yen taama na n'o ye Ritamba Jean-Emmanuel Ouédraogo ye n'o ye Burkina ale premier ministre ye ka taa fara sa maa min kan sa n'o ye Lamine Zeni ye. Olu kɔni bɛ ntɛnɛndo tun bɛ Burkina Senegalikaw fɛ yen. Baara min tun bɛ sen na Senegal u bɛ tali kɛ sɛnɛko la, yɛlɛmaliw bɛ se ka don o ko la cogo min. Abdou Diouf ale tɔgɔ la so kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraba in sa min ye a ye IES jamanaw kɔni wele bilar'u ma sa u ka se ka ye a kɛnɛ kan yaasa yɛlɛma min bɛna kɛ sɛnɛko ta nasira la Senegalikaw bɛ se ka o baara kɛ cogo min na. An na tila ka segin nin waleya in kan sabula min ye Senegal premier ministre ye a ye laseli kɛ ka kɛɲɛ ni tirailleurs olu ka ko falen cogo ye. An bɛ tila k'an da don o la. Sudankaw fɛ yen nin waati in na sa ba bulama ni ba jɛman kɔni ko olu kɔni furuntinen don kosɛbɛ n'o ye Nili ye ale kɔni kasara bonyana Sudankaw fɛ yen kosɛbɛ a ye tiɲɛniba kɛ jama marabolo caman kɔnɔna na Sudankaw olu fɛ yen min ye kɔgɔji in kɔni ye sa a kɔni lahawta donna ka mɔgɔw ka minɛnw tiɲɛ yɔrɔ caman bɛ yen bi maa tɛ se ka baara kɛ ye Sudankaw olu fɛ yen. Afrique n'o ya farafinna fanfɛ bolo ye a yirala sa k'a fɔ k'olu ka sɔrɔ kɔni dɔ bɛna fara a kan min ye 100 sara la 3.8 ye. Sabula Banque mondiale yɛrɛ tun y'a yira sa ko a tun bɛ se ka kɛ 3.5 ye nka waati laban in na a yira k'a fɔ sa ko baara minnu bɛ ka kɛ ani fɛɛrɛ minnu bɛ sen na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ani sɔrɔ donn'u daw fɛ o bɛ k'a ko yɛlɛma min ye cɛncɛnfuga jamanaw ka taa se farafinna an fanfɛ bolo olu jamanaw ma. Faransikaw fɛ yen u ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Edouard Philippe ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Emmanuel Macron ye k'a ka kalata jamanakuntigi kalata teliya k'o kɛ yaasa min ye Faransi ye a bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo min ka bɛn ni san wɛrɛ ta ye ɲinan min kɛra o ɲana kana se k'a sɔrɔ yaasa a yɛrɛ bɛ se ka bɔ nin ko in na cogo min ni kunnawolo ye ko n'a kɔni taara sigi k'a kɛ kɔnɔsotama ka lamɛn ye ko min ye jamana ye a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲagami ka taa fɛ min ye Egypte ministre kɔrɔ mun bɛ ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna UNESCO n'o ye diɲɛ tɔn belebeleba ye min sigilen don sa Faransikaw fɛ yen ale taara ka kɛ o ɲɛmaa ye. Khaled El Ani a yirala sa k'a fɔ kɔni ale bɛna bila maa min nɔ na Faransikaw fɛ yen o ye Audrey Azouli ye ale min yɛrɛ tun bɛ ko in ɲɛmaaya la. Ousmane Sonko ale y'a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na ko min ye tirailleurs ye ko k'a fɔli dabila tirailleurs Sénégal ko k'a kɛ tirailleurs africain ye ale bolo jamana caman maa de farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Ousmane Sonko ye kunungo a yira k'a fɔ sa Caroyikaw fɛ yen tasibila kɛra Pikine n'o o ye Dakar yɛrɛ kɛrɛfɛ kin dɔ ye maa caman o de nana sa yaasa ka se ka se waleya in ale kɛnɛ kan baara in tun ye tasibila ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'u yɛrɛ di kɛlɛ filanan ale hukumu kɔnɔna ka Faransi dɛmɛ n'o ye deuxième guerre mondiale ye ni bɛɛ lajɛlen b'u foroba tɔgɔ wele sa ko tirailleurs sénégalais a ko nin tɔgɔ min filɛ nin ye ko k'a yɛlɛma ka kɛ tirailleurs africain ye a ko tuma o tuma ni hakilinaw nana ni baaraw nana jɔnya miiriyaw o kan ka bɔ maaw kunkolo la sabula yɛlɛma min bɛ ka don bi o kan ka se ka faamuya a ko ale yɛrɛ tile kelen ma sɔn tirailleurs sénégalais fɔli ma koyi ko sabula ko farafin jamana caman mɔgɔ o de ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa ka se ka Faransi dɛmɛ ko jamana min y'a baara kɛ k'a bɛ taa se jamana 17 ma tuma o tuma ko k'a fɔ ko tirailleurs sénégalais k'o ye filiba ye a y'a yira sa k'a fɔ ko hakilina in yɛrɛ dira ale ma maa min fɛ o ye Niger premier ministre o de y'a yirala sa k'a fɔ k'u k'a lajɛ ten ko waati dɔ kuma sera sa u ka falen kɛ ko in na min ye tasibila min kɛra Caro ye ka kɛɲɛ ni maa ninnu ka fatulu ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye Niger ale premier ministre tun b'a kɛnɛ kan Burkina premier ministre tun bɛ yen Afrique du Sud ka jamana dankan fɔlɔ o fana tun bɛ yen n'o ye Paul Masili ye olu bɛɛ lajɛlen yera nin tasibila in na Lamine Zeni ale de y'a yira sa Ousmane Sonko la ko dɔ kɛra ten ko tuma o tuma bɛɛ lajɛlen b'a fɔ tirailleurs Sénégal k'a na kɛ maaw ɲɛna ko Sénégalikaw dɔrɔn don dɛ farafinna jamana 17 k'olu de ye baara in kɛ Ousmane Sonko ko ni Ala sɔnna ma min ye Lamine Zeni ye o kuma min fɔ nin ye o ye tiɲɛ ye fɛɛrɛ na sigi sen kan a falen a ka don yaasa yɛlɛma bɛ se ka don cogo min na a ko ale yɛrɛ nin hakilina in diyara ale ye kosɛbɛ sabula kabini kuma jan ale tun bɛ ka miiri ka taasi ka nin ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ nka a nana ye k'a fɔ a kelen bɔgɔ tun tɛ se a la k'a sɔrɔ ni jɔyɔrɔ t'i bolo bi min na Ala ye jɔyɔrɔ kalifa a la
ko a bɛna n'a sigi sen kan min ye jɛkulu min fana bɛ yen fana n'a bɛ fɔ ma ko Caroye 44 maaw olu fana tun bɛ waleya in kɛnɛ kan tasibila in kɛnɛ kan ani jamana maa mafalen caman min ye Burkina premier ministre ale ni Niger ni Afrique du Sud premier vice président Falaye tournoi UFOA bi balontanw bɛ ka kɛ mege ta kɔnɔna na ndurati tɔgɔ min tɔgɔ dalen don Jara Ashila Lansara waati Liberia ale kɔni ni Gambie tun bɛ ɲɔgɔn na nɛgɛ kanɲɛ 19 sɔɔni Mali ale ni a tɔgɔ ye di Guinée Bissau bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jaabi mana sɔrɔ la an na o da maaw tulo kan an y'a yira u la kunnafoni daminɛ na sa k'a fɔ ko Mali kɔni ale sen tɛ se ka ye Coupe du Monde nata la min kan ka taa Mexique ni États-Unis kaw fɛ yen Falaye k'a sababuya kɛ mun ye min ye jɛkulu min bɛ n'an b'o kɔnɔ n'o ye groupe I ye ale ta ko 9nan ndolatiw tun bɛ yen bi Mali ale bɔra yan Bamakɔ yan ka taa Tchad kaw fɛ yen ka se sɔrɔ yen 2-0 min ye Comore ye ale tun bɛ ka Madagascar bisimila k'o tora Madagascar taara 2-1 Ghana ale taara République centrafricaine fɛ ka taa 5-0 ko la n'i ye jɔyɔrɔ ko jateminɛ bi kuru 22 de bɛ Ghana bolo Madagascar kuru 19 b'a bolo Mali ni Comore kuru 15 bolo bɛɛ lajɛlen bolo Ghana kɔni ale bɛ se k'i hakili latigɛ nin waati na Falaye ale bɛ se ka taa Coupe du Monde na nka min ye Madagascar ye f'ale k'i sigi sa jɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabula jɛkulu 9 don maa minnu mana na ne bɛ se ka kɛ jɔyɔrɔ filanan ɲɛnamaw ye olu fana kan ka ta ka fara Europe Asie ani jamana tɔw taw kan olu bɛ se ka taa baraji ta k'a lajɛ ni maa sera ka sɔrɔ olu la ka fara Coupe du Monde ale ka Coupe du Monde sen ta jamana 48 o de bɛna taa a farikolo ɲɛnajɛ ale kɛ min ye États-Unis kaw ale ni Mexique kaw olu fɛ yen Falaye nin bɛ dan sigi an ka kunnafoni na sini n'Ala sɔnna a ma jɔyɔrɔ min sɔrɔla groupe tɔw kɔnɔ ale ni farikolo ɲɛnajɛ sifinw ta ye n'o fana bɛ sen na yan an ka jamana kɔnɔ n'o ye UFOA ye o jaabiw bɛɛ lajɛlen ale ni maa minnu bɛ yen n'olu jamanaw qualifiera ka ban ka taa Coupe du Monde na